بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كناني بمنا بيان دي كل بالي مساسي ايوه كوب جودي مي الله تندو كل بالي ايو دا بلاساند توري سونيكي اني ما فادونسو اكل تكني ما بلا ده ما بلا ابي كرفري na nyamina ambe sigi korolema Allah akbar awodo andan blangro be manga tweeting kala foza na islam ko akara islame wa islam ya balawo uti bakula na wati dola yere kana fana kan ko be akbar ko che gundo odo che gundo de kala foza ni ya be bo kenema amma obi fere ma de Allah akbar ye ay odo abe manga bo aywa mais ko dona ko fana dongo ngana ko shimacha ay do ngana ngoni shimacha o ay watini kodo watini kodo ay be mala imena la niturala be nyon da fede e ba me ko jido muriba ko atura shofa jila Allah akbar yoro ko no kanga ma kamanaga o agi magele ko dongo do ko korobo ko dom do bitola de andan sika fo itola sika era tola ma wera ba fo ya ko demiseni fitini ko ati korobo ka mai dinno be wati do la be kuma do fo be ko ke yere debal bi ban ba fo ni mo nana ko ni be mo bla ka la je ibe siga ka ke ibe dem la la ti siga atake abada ayo ko chefari ko jamfari masirela sino mo sobo tulongi fe chop chop ni ako andan nam maduro akere andana ngatali cafe wi ay do foi ko fumo ba atuni ndana bitani o mai o sanjana ko zunga bado be ya kuma fo chew kena la kolokoto o ye wula no fe muguni kise ka dese muso ya mne ka di chewma Allah akbar ubike wandan mo gele ba ko chefari ko ni jambasiri la muso tulo mi fe yo ni gele abitani andan kalfura Allah akbar ay wa gato sa bismillah andan bi arabai namu jean kalo kle frando samba fla ani muga ani fla ambe gafo dana ni républicain nam les républicains ale kumana folo mu ye adema kan yoro abora kumana sisa adema do lu ayira ka fo mu kunungu arabado me kalo kle bisaba ni kele samba fla ni mugan fla wa ayira ka fo mu ye krengerni ala embargo mbe malika ni watina ibaro ka fo mu ye sidaw kan ka nyoy bake mu kan ka ke jean kalo kle nani na kan ke akaraka of krengera mu ye gana ko stratika wala sibire nata ko ba nyini anga jamana nyama fe ko wuluka jo bela jelen sabati wala sa ni embargo mbe sika wulika bo malikuna ko malika yoro do dobla o sidaw fana ka dobla ko fara nyoka pour que malide sega munu banka ni watina sega bela jelen ka sega wuli abdullah andan ayyo mo sa embargo ni wilanga ka wuli ka banka le pélican akodi pélican kumana krengera ni ajatimne ale kumana mu ye finitu ka koka krengera no ye fini ba bekana krengera ni ala polisu wado ka fo luka corde commissariat polisu ka corps clane ne saba corde sous-officier officier ale ni corde commissariat abla na luku ye concours doke wala saka sega do ka teka sa ni bara nonu kono o stratika ko lu sabati na mu ye anga cour suprême ma fi concours kon kelen ko fe bara damna ne ko fe e o ya nile mam barala ka ba anila de jogodi ko ka chugo manye ko concours kra chugo mina ko ka chugo manye afa nyamina de ko nyamina donc ko singa kaka sama ya noni ko ya noni ma noni mu nyomina na ko be sega ko ta noni ma donné kala la footballé ga fo ko sega ga ablayo ndato ko man nyini ngali yara bi romi uduna chugo di de ndonde mo ko chugo fana kuma chugo bo chugo kon dona parce que course premier andili aywa o kono chugo kon dona uduna chugo mina fem mai ko baraka chugo mai concours ka chugo manye awlu blaka teme kadu ko akla kana sigaka ko fleni ngani ya barabe jatimne ibni ye mali don ko ka corde sous-officier munu be lu de plainte ko kan ko Usman andan kayira ka fo ko baraka ci ko manye ko ka sigaka abubolo ko kori kala aka jugo kori dem sigata la bamana gando de ale de ba paratao awa l'indicateur de renouveau akodi ale kumana tabaka taba taba ba fo mi ma ko gosoro taba jamba
jamba o de tɔgɔ ye dɔw b'a fɔ ko gosoro an b'a bɔ jamba ani jamba daga ko mais kalo tile 31 o kun ye o don kɛrɛnkɛrɛnnenba ye voilà o siratigɛw la min ye organisation mondiale de la santé OMS olu kɔni ye welewelema dabila ni waati in na ka se ka kɛ journaliste ɲɛma n'o ye kunnafonidila ye walasa mun ye taba ni waati in na donc ale bɛ se ka tanga cogoya min na ka se ka bɔ an kɛrɛfɛla la ko kamasɔrɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ tiɲɛniba de ladon ni waati in na mun ye an ka sigida o kɔnɔna la donc o ka ɲɔgɔnye tun b'o kɛnɛ kan walasa taba in yɛrɛ donc n'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara a taxe kan kosɛbɛ hali bi pour que a donni mun ye Mali kɔnɔ caman bɛ se ka bɔ a la caman bɛ se ka bɔ a mini na cogo min na a bila an dan. An denmisɛnw waati u b'a fɔ sira bulu sira muɲu u sira mugu u b'o de fɔ an ye a tɔgɔ la an bɛ taa san cɛkɔrɔba ye bɛɛ n'i negela don u b'a dɔn bata la u b'a fɔ ko bata ma mpɛtɛ ayiwa mpɛtɛ a bata ye goloma de fitini a bɛ fitini voilà le canard déchaîné canard déchaîné ale kumara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an bɛ ka taa sira min kan ko ye ko embargo tɛna wuli ka bɔ Mali kan wa ala k'o kɛ ko parce que ko ɲɔgɔnye kan ka kɛ juin kalo in tile 4 i y'a fɔ cogo min na mun ye sibiri don ko kan ka kɛ ganakaw fɛ yen k'olu kɔni ka faamuyali la a taara o yɔrɔ de la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka se ka kuncɛ juin kalo in tile 4 k'u dalen b'a la k'a fɔ n'i y'a jateminɛ embargo min sigilen Mali kunna kabiri janvier kalo tile 9 san 2022 a bila an dan k'a kan ka wuli dɛ k'a kan ka wuli k'a kan ka wuli ko dɔ kɛra ten mais dɔ kɛra dɔ kɛra la an bɛ sɛgɛnna bɛɛ sɛgɛnna mɔgɔ sa embargo don maa mun y'a kalo u sɛgɛnna a kɛra mun na an fana ɲɔni na siga t'a la l'indépendant kodi l'indépendant ale ko kɛmɛ sigida 11 n'o bɛ sɔrɔ ko fɔ ko de ko ɲɛsinnen bɛ min ye Mali ma ni waati min na o siratigɛ n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ Nations Unies ale ka secrétaire général Duncan donc n'ale tun bɛ Sénat taama na min ye Mali kɔnɔ yan nɔ donc ale kɔni nana Bamakɔ ka baaraw sabati n'o ye kunun mais kalo tile 31 wa a ma da o fana ma a ye taama bere ta k'i kun ɲɛsin ye mun ye Mopti mara kan wɔrɔ Mopti mara an b'a fɔ degun fana b'olu fana kan kosɛbɛ walasa ka se ka t'olu fana lajɛ u bɛ lahala minnu kɔnɔna la u kan ka se ka baara minnu sabati walasa ka se ka Mopti bɔ o dingɛ o kɔnɔna la donc o baara de tun bɛ sen na nka a kelema ni taama bere ta a n'an ka cɛmancɛ fana ɲɛmaaw olu ka bilasiralikɛlaw olu fana caman tun bɛ a nɔfɛ walasa u ka se ka taa mun ye Mopti ka se ka taa ni baara ninnu bila sen kan k'a lajɛ gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ cogoya jumɛn na mun ye Mopti kan cogoya min na a bila an dan na. Isor côté faso yɛrɛ ka fasiri ya faso ka fasiri o do wa ale kumana faso o do i ma fili fiyewu birilen do quoi ayi a faamuna ale kumana faso samata sɛgɛw kan samata sɛgɛw ko kan ka ballon tan dɛ u ko kan ka ballon tan u kan ka ballon tan mais mɔgɔ t'o dɔn Bamakɔ la dɛ a ɲɛgɛnɛgɛ tɛ maaw b'a dɔn a fɔ de b'a dɔn balontan kanubaw a ka di minnu ye minnu tɛ taa kɔ fewu a bila u b'a kalama olu b'a kalama k'a fɔ Mali kan ka jouer juin kalo tile 4 san 2022 stade du 26 mars kɔnɔ o siratigɛw la mun ye Eric Sékou Chel n'ale ye dege karamɔgɔ kura ye ale kɔni y'a ka baara fɔlɔ a y'o kɛ mun ye tɛnɛndon stade du 26 mars kɔnɔ o baara fɔlɔ siratigɛ la donatana 25 olu de wulila walasa ka se ka na Mali kunbabɔ mun ye Congo contre la ale ni ka taa mun ye Sudan kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Kampala ka taa jouer olu fana kama a bila an dan nka mɔgɔ 25 kun welela tɛnɛndon donc donatana 18 olu kɔni de kun sera kɛnɛ kan mun ye tɛnɛndon olu ye baaraw kɛ o siratigɛw la nka n'i y'a jateminɛ fana a yirala k'a fɔ mun ye donatan in sa ni maa minnu bɛ fɛ ka taa a ko kɛnɛ kan waribɔ b'a la dɛ sigiyɔrɔ dɔw bɛ yen faamaw sigiyɔrɔ a bila an dan o ye 6000 ye Chaji A donc o ye 2000 ye ayi jo fɔlɔ 6000 o ye jɔn ta ye faamaw jumɛn faamaw ka bila ye d'accord sinon 6000 faamaw ni banaw voilà faama bɛ banaw bɛ ani setigiw olu bɛ se ka 6000 bɔ parce que olu ka 6000 in bɔlen kɔfɛ u bɛ minfɛn sumalen sɔrɔ u bɛ ji sɔrɔ u bɛ dumuni sɔrɔ k'a kɛ ni balontan ta n'o ta ko fɔlɔ kun cɛra 6000 i bɛ taa ye e m'a fɔ nin bɛɛ bɛ yan e fana ye faama ye tile fana t'i kan a fɔ tile t'i kan foyi t'i kan nka ne 6000 bɔra joli bɛ na 2000 tigiw fana ka place bɛ yen o ye faama dankan ye 1000 tigiw fana faama ayi i jɔ fɔlɔ 2000 tigiw sigi min komi i ye 2000 tigiw siège dɔ de bɛ yen a sigilen bɛ ko zone B olu bɛ sigi o kan tribune d'honneur de don mifɛn milieu ya olu fan fɛ a mifɛn tɛ di ye dɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ ji kɔni sɔrɔ ka min mais madara n'a sukɔrɔma bɛ sɔrɔ ayiwa n'o bɔ tɛmɛna joli bɛ na 1000 o ye jɔn ta ye olu fana o fana ye faama dɔw ye koyi o ye faama kankɔrɔsigilaw olu fana bɛ sigi o olu sigi min
olu fana bɛ sigi charge dɔ bɛ yen mun ye ka taa tribune d'honneur fana na olu fana sigiyɔrɔ bɛnnen b'o yɔrɔ ma k'u ɲɛsin terrain net ayiwa Abdallah a bɛɛ la dugumala o ye jumɛn 200 o y'an ta o ye fan jumɛn filɛ o kɔni tribune soleil b'a la hali d'honneur yɔrɔ dɔw b'a la minnu kɛrɛ jɛngɛnnen don jɔ ma dɔɔni charge de bɛ yen o ban de bɛ yen sigi bɛ charge de bɛ yen donc a banna charge de bɛ yen ni charge bɛ faama fɛ charge a ɲumanlama yɛrɛ de bɛ yen ça de 26 mars kɔnɔ a ɲuman yɛrɛ a ɲumanlama donc kuma banna donc aw bɛ terrain kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ terrain kelen a bɛɛ tɛ match kelen filɛ a bɛɛ bɛ match kelen filɛ nka positionnement de tɛ kelen an bɛ taa ka kɛmɛ fila ta maa i bɔra wa wɔɔrɔ ta n'an bɛɛ bɛ terrain kelen de filɛ an bɛɛ b'a filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ b'a filɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ a bɛ daminɛ an bɛɛ ɲɛna a bɛ daminɛ an bɛɛ ɲɛna donc an bɛ taa kɛmɛ fila ta a bɛ bon a matara n'a bɛ kuncɛ an bɛɛ de ɲɛna parce que waati dɔ a kuncɛtɔ a maa caman b'i yɛrɛ ɲini o fana o bɛ kɛ nka Dan ko fana n'i y'a jateminɛ terrain donni fana ko carte dɔ carte foyi tɛ yen minnu bɛ don hali journaliste journaliste ka carte Clédou yɛrɛ ye bataki kɛ ka ɲɛsin fédération ma pour que an ka maa bɛ se ka taa cogoya min na i bɛ bataki de kɛ barji bɛ d'i ma nka barji dɔw bɛ yen olu fana bɛ don dɛ o jumɛn alvitru olu tɛ jaratigɛbaga ye wa ale ni dege karamɔgɔ misiri fara cogo cogo alimami jɔyɔrɔ bɛ siga foyi t'o la n'i y'a mɛn madi alibitiri bɛ o don jaratigɛbagaw ale ni dege karamɔgɔ olu kɔni ka carte olu bɛ don ni Abdallah dɔw yɛrɛ bɛ don hali carte t'u bolo o fana bɛ kɛ finitigiw kɛ olu mɔgɔ finitigiw t'a la dɛ a fɔra u ye a fɔra bɛɛ ye a ye jɔnni b'o jɔ jɔnni b'a jɔ finitigiw de bɛ da la yen donc k'u ɲɔgɔn jɔ wa o k'an ka ɲɔgɔn jɔ kuma bolo la o k'an ka ɲɔgɔn jɔ ni sariya fɔra an bɛɛ de k'an ka bato u k'an ka ɲɔgɔn jɔ de a faamuna ayiwa an b'a kuncɛ ni les échos welewele ko welewele a kan sera min Abdallah Dan ale kɔni sera nin waati na mun ye an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn dɔw ma n'o ye Orange Mali u ka fibre optique fibre walasa maaw bɛ se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nɔgɔya la cogoya min na u ka subahana kori donc u y'o baaraw bila sen kan ka don dugu fan bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛ yira maaw la k'a fɔ ko fibre kɔni bi maliyɛnw bɛ se ka wasa sɔrɔ a ko kɔnɔna la kosɛbɛ ko parce que ko a nalen don a camanba bɛ yen donc o sensibilisation de tun bɛ sen na a nɛgɛlɛ tɛna ma minɛ a nɛgɛlɛ ayi abada an bɛ takan b'a la takan b'a la de Abdallah takan b'a la ni maa mago b'a la i bɛ se Orange yɛrɛ ka siège la kunnafoni tɔw bɛ yen u nɔ o siratigɛw la k'o d'i ma nka an b'a fɔ k'a lase Bamakɔ fan bɛɛ pour que bɛɛ lajɛlen fana ka se ka wasa sɔrɔ a ko kɔnɔ pour que an ka wasa sɔrɔ fo ka sɔngɔ ɲɔngiri u ka sɔngɔ ɲɔngiri wasa bɛ sɔrɔ o de la o don ko ni ɲɔ b'i sugu la n'i y'a se ka san ala kana kɛ sugu la tiɲɛ yɛrɛ la parce que a kɛ kun ye a ka se ka san don ka fa ka sabati mais a bɛɛ a tɛ se ka n tɛ san b'a kan o kuma ka ca donc a tɛ donc an b'o f'o ye comme i ka billet sɔngɔ o y'a kɛ faamaw ta ye ni fantanw ta ye mais halisa dɔ kɛra o u kan ka kɛmɛ fana dɔw fana kɛmɛ de b'u ranger o non an bɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dɛ tiɲɛ don a bɛ dɔw arranger parce que dɔw fana u ka nasɔngɔ ye kɛmɛ fila de an k'a faamu Coupe d'Afrique éliminatoire don farafinna bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la donc Mali fana kan ka sɔrɔ fana k'a la i bɛ se ka yɔrɔ min fara kan ni sɔrɔ minnu kɛra u ka tila k'a ɲɛfɔ an ye a sɔrɔ donna yɔrɔ min a bɔra yɔrɔ min parce que o de tɛ kɛla an fɛ yan o tɛ kɛra o sinon batakiw bɛ bɔ k'a fɔ 6000 don 4000 don 200 don nka n'a banna Mali ye joli sɔrɔ ministère ye joli sɔrɔ fédération ye joli sɔrɔ a tɛ fɔ dɛ Abdallah o tɛ fɔ Mali o tɛ fɔ o kan k'u hakili to o yɔrɔ la très bien ale ka hakili ɲuman d'an ma amina yarabi an bɛna kuma kelen de f'o ye ala k'e ne Soumaïla Cissé la k'a da yɔrɔ suma amina ale tun bɛ Adema la ni dɔn ɲɔgɔn bi an tɛ 1er juin na 1er juin 2003 ale ko Adema maaw ma n yafara aw ma bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen siga t'a la parce que ale tun bɛ Adema la Alpha Omar Konɛ taara waati min na Adema tun bɛ candidat ɲini ka cɛbɔ kɛ olu ye u bɛn'a ka comité la u ko ale de bɛ kɛ ko cɛbɔ ye u bɛn'a kan k'a cɛbɔ ye mais k'a to cɛbɔya la u y'a sɔnkɔrɔma cɛ olu taara ATT dɛmɛ k'ale to yen o tɛ janfa ye ne ma bɔ sisan janfa don aw bɛ ne kɛ cɛbɔ ye aw b'a fɛ ne ko ja duguma ko ne ɲi jugu to don u bɛ n ko tɛ n ko ja donc mun de kɛra ale y'o dɔn waati min na élection banna ATT kɛrɛfɛ a ko bon n yafara ma ne bɔra ka parti la a ka ɲi a ye mun kɛ yen a ka ɲi kɛlɛ a ma se kɛlɛ la o yɔrɔ de la an bamananw ko ni kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ka tila o kan kan o de ka ɲi a bɛ ko a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ta n bɛ taa n ka parti créer a bɔra Adema la le 1er juin 2003 a y'a yɛrɛ tɔgɔ parti créer URD
Donc à partir du fana sanga soro faut que chef la les dangaye que chef de l'opposition là bi ala ke hinala donc adama farala wo chokolina et puis adama fana o deglen do le de e ulu fana semba mais e ma emiria borula de miria o de parti folo mo borul mamal lamin aflana RPM be ka parti o fana ulu ni be ka ma ben be ka fana a fushi ka vraiment ulu sumele ma ben sumele fana a fushi ama ba le ulu ni bube bube fana ya fushi ka parti créé mais hali bi adama jolendo anda ni mais ça a jigelendo do ni ne politique yo mais a jolendo ma jigelendo do ni ne politique yo voilà ama be ko le foye donc politique bo chokola abo choko odo ira fo kube ube aklina kelena ngoti klenyo afa voilà odo olu buta ma ngon fait donc bamanan ko de grâce toi beaucoup tu as le droit d'être mon ennemi tu as le droit d'être aussi mon ami mais de grâce ne sois pas les deux à la fois bon politicien bo sera o flani ka fay bon politicien flani ha non ou gagne très bien remina ou boyoro là est-ce que tu peux politicien roy Alpha Blondy ko les politiciens sont d'accord sur le désaccord pour verser le sang du peuple c'est l'Alpha Blondy la conclusion Kambe